Voilà, ni kɔni an sɔgɔma fɔlɔ an sɔgɔma ne balimaw maliyɛn ninnu bɛɛ lajɛlen an sɔgɔma aw somɔgɔw a yɛrɛ si la wa wala bi ye jumasi ye décembre kalo tile joli yɛrɛ bi ye de décembre kalo tile 27 voilà donc a balimakɛ n'a dencɛ don quoi gana dama donc avion sigi la kan mɛn bɛ kɔni basi t'aw la voilà bon fɛn kɛlen don k'an desu bi maliyɛnw la dɔɔni o ye ko kelen pe dɔrɔn de ye mali ko ka ca dɛ kɔntɛli t'a ban yɛrɛ mɛ ko kelen dɔrɔn de kɛlen don k'an desu bi voilà wa ko belebele fana don n'o ye arasa ka minɛli ko ye c'est ne taara maliyɛnw yɛrɛ hakilina min b'a la diɲɛlatigɛ yɛrɛ de kɔnɔ quoi n t'a dɔn hakilina min maliyɛnw la mɔgɔ min ye mali siradiri ne e ɲɛ n bɛ fɛ k'aw yɛrɛ ɲininka jɔnni bɛ mali kɔnɔ ni arasa bɛ min bonya mɔgɔ b'a n'a mɔgɔ den na a n'a jɛɲɔgɔn ni min yɛrɛ t'a jɛɲɔgɔn ye an ɲɔgɔn bonya c'est à dire a kana tugu ko dɔ kɔ ten parce que ko bɛ sanga la walasa n ka se ka tɔgɔ sɔrɔ ou bien n ka se ka place sɔrɔ o man ɲi quoi kana yɛrɛ rattaché fɛn dɔ la fɛn min t'i ɲɛ sira la quoi maliyɛnw cɛ n'an ma nin dabila an tɛ bɔ nɔgɔ la fo k'an sa a ye autorité to yen k'u ka baara kɛ arasa ye mun ye mali kɔnɔ arasa ye mun ye ni asidi tɛ arasa ye mun ye ni clochard tɛ arasa y'a jɛni CDR sigi waati ni sisan cɛ jɔn siradiri quoi an ka ɲɔgɔn bonya arasa ko nin na quoi an ka ɲɔgɔn bonya arasa ko nin na c'est ne bɛ mɔgɔ ye bi ka bɔ ka arasa défend siradiri hasidi to ye tugu dɛ o tigi n taara m'o bila minɛ min yɛrɛ kɔnɔ quoi parce que ni n ko n bɛ kuma sisan a bɛ fɔ dɔgɔyalima t'an ka ko ye quoi nin y'an video kow don quoi i y'a faamuya siradiri olu t'an ka ko ye quoi mais arasa ka ko nin ne bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ arasa ko nin na a ye autorité to yen k'u ka baara kɛ mali bɛ se ka bɔ nɔgɔla ta cogo di mali bɛ bɔ nɔgɔla cogo di n'a fɔra ko population k'i jɔ autorité jɔyɔrɔ la est ce que baara bɛ kɛ yan population k'a jɔ autorité jɔyɔrɔ o baara bɛ kɛ cogo di ni min ɲɛna ni mɔgɔw y'o kuma fɔ a bɛ wuli wo ni min tiɲɛna n'a fɔra k'o bɛ redresser a bɛ wuli wo o ma an bɛ taga min an bɛna taga min arasa ba tɛ mun kɛ mali kɔnɔ yan ni mɔgɔ bila ɲɔgɔnnaw tɛ a ye karamɔgɔw nɛni ka siradiri ka jinɛ ɲɛmɔgɔw nɛni ka tila tuguni k'an ka jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw nɛni cɛ maliyɛnw n'an ma changer dɔɔni a man ɲi dɛ wala n'an ma changer a man ɲi an bɛna si bɛɛ kɛ kuma muguden na ɲɔgɔn kɔ yan arasa ye mun ye i bɛ ka ko mouvement ni fɛn bɛɛ kala ka na arasa kuma ka mɛn c'est parce que arasa hakili la a ka ɲi ka taga bila place na transition kɔnɔ arasa ma bila o la arasa wulila dɔrɔn a bɛ mɔgɔw lagosi la a bɛ asini ta tɔgɔ min k'a lagosi a se a kuma la asini dun nana don na ka na i bɛ k'a de ka régime dessus a bɛɛ lajɛlen kulo la a la mais est ce que normalement kulonkɛ ka k'o tigilamɔgɔ la o sigilen ɲɛna an ka ɲɔgɔn bonya dɔɔni quoi c'est que si bɛɛ ta tɛ se ka lamɛn mali ko nin na quoi i y'a mɛn aw minnu bɛ kule bɔ la ko ka arasa bila o arasa minɛ o arasa don ta o aw ta ye kule fu ye aw t'i lamɛn diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ ni badaw y'a lamɛn ne yɛrɛ nin tɛ dɛ ni badaw y'a lamɛn version rouge nin tɛ dɛ ne bɛ n ka wolosɛbɛn fara ni arasa bilala nin cogo la k'a sɔrɔ a ma juger ne bɛ n ka wolosɛbɛn fara wa ne b'a dɔn ne kelen bɔlen maliyɛn la a tɛ foyi tiɲɛ e ye e min bɛ ne lajɛ a tɛ foyi tiɲɛ wa ne b'a dɔn fana a tɛ foyi tiɲɛ ne yɛrɛ ye est ce que an ye ɲɔgɔn faamuya an ɲɔgɔn faamuya arasa ko filɛ nin ye a ye arasa ko nin ye ka to yen a y'a to justice ka bolo kan autorité aw tɛ se ka ko dɔ ka tɛmɛ autorité kan maliyɛn siradiri bon a bɛɛ ka fisa ni M5 yɛrɛ ta ye quoi M5 ni arasa lien jumɛn b'u cɛ diɲɛ kɔnɔ sa aw k'o fɔ ne ɲɛna lien jumɛn bɛ arasa ni M5 cɛ M5 y'a ka kɛlɛ commencé fɔ bi yɔrɔ ne yɛrɛ tile kelen tɛ M5 fɛ i y'a mɛn mais a y'a ka kɛlɛ commencé fɔ bi est ce que arasa ni a delila ka ɲɔgɔn ye hali tourner la wa mais arasa nana minɛ parce que a b'a dɔn ko CDR bɛ arasa kɔ mɔgɔ dɔɔni bɛ arasa kɔ k'a bɛna wuli ka rattaché o la arasa ko kuma la k'a yɛrɛ engagé ko parce que ko a donna aw bɛ se ka mun droit dɔn aw ye nin loi dɔn ka tɛmɛ autorité minnu bɛ bi kan a ye ɲɛngodenya dabila minnu ta la u gɛrɛsɛgɛ don quoi hali n'u ma kalan an b'u kɔ ten aw to yen k'u ka baara kɛ a y'a mɛn aw to yen k'u ka baara kɛ ko jɔn yɛrɛ ko mamadu baci la ma dɔn jɔn de e ala tɔndɔ sabari sa levier sabari hakɛ to quoi walayi e y'an ka cɛkɔrɔba n tɛ fɛ ka c'est dire ne y'i kumakan mɛn assemblée nationale kɔnɔ don dɔ o ye ne fa quoi n tɛ fɛ ka i dɔgɔya quoi sabari levier walayi mais au moins siradiri mɔgɔ sitigi ye ala ye quoi mais kana na denmisɛnninw ka avenir gâté quoi parce que e bɛ nin min na yen n'i y'an dege a la kojugu don walayi levier k'a fɔ ko ni tiɲɛnikɛla minɛla olu de cɛkɔrɔbaw k'a fɔ a y'a dusu suma a y'a ko ɲɛɲini aw de bɛ wuli k'a fɔ ko ka tiɲɛnikɛlaw kɛ tan a y'a kɛ tan mɔgɔ man ko arasa ye tiɲɛnikɛla ye o mais i fana ka da la autorité compétent fana tɛ wuli ka ko dɔ k'a kunfɛ ten sa est ce que i ye n faamuya levier sabari mi bonyana quoi ani levier kanubaga bɛɛ parce que n b'a dɔn levier tɛna ne diya bi na mais
minnu bɛna essayer kan jaabi na a ye sabara diɲɛ an ka lever deli quoi an ka ko nin to autorité compétent bolo maliyɛn ne taara an bɛna da mɔgɔ min na diɲɛ kɔnɔ quoi e yɛrɛ min bɛ ne lajɛ la dɛ e min bɛ arasa nɛni na dɛ e min bɛ arasa makili la dɛ e min bɛ badaw kɔ e min tɛ asimi fɛ dɛ hali n'i ye yɛrɛ bila yɔrɔ nin na ye wala bɛɛ tɛ k'i fɛ est ce que ye n faamuya minnu depuis la an bɛ IBK kɔ IBK a don ta IBK a bɔ ta IBK a don ta a bɔ ta est ce que ni ninnu tɛ IBK tun bɛ bɔ yen mais olu nana ka na IBK bɔ yen bɛɛ lajɛlen wulila a donna a bɔra mais sumako dugumajɛ n'olu ko k'olu bɛ min kɛ e ko k'o tɛ kɛ ko f'u ka k'e ta ye cɛ kelen tɛ maliyɛn ye sa wala e kelen tɛ maliyɛn ye yɛrɛ Segu Ture tɛ nin Amérique yan a b'a da sago fɔ la ye mais safurula excusez-moi Segu Tunkara tɛ nin Amérique yan a b'a ka kuma kɛra ye Arasa tɛ nin yan a b'a ka kuma kɛlɛ yan mais Segu Tunkara fɛn min y'a ka ko diya ne ye tiɲɛ yɛrɛ la a kɛ man di ka autorité dɔgɔya ten a bɛ kuma ta ligne la a b'a bila ligne la ni min ye min kɛ a b'o fɔ ka d'aw ma mais hali ni Arasa ka vidéo jateminɛ i b'a dɔn Arasa bɛ Asimi Goyita ta tɔgɔ ma k'a dɔgɔya ka ban daw ta tɔgɔ ma k'a dɔgɔya n'a kuma la dɔrɔn ko wayi parce que politicien ninnu ka point fort ye min ye dɔrɔn ni autorité parce que ni minɛlen filɛ ye ko militaire fanga don u bɛ ka nin kana ta mais min bɛ fɔlɔ ma a y'o jateminɛ kɛ démocratie yɛrɛ ye mun ye ni bonya tɛ démocratie yɛrɛ ye mun ye diɲɛ kɔnɔ ni bonya tɛ bɛɛ jɛ faga a bɛ sigi mun kan ni bonya tɛ n'o tɛ n'a kɛra fanga ye aw bɛ fanga ma n'a kɛla o ye hali e min bɛ panpana bi e bɛ si wo la e bɛ min ma bi n'a kɛla o ye e bɛ si wo la ni bɛɛ jɛ fanga tɛ n'a sɔrɔ a ko bɛɛ jɛ fanga kɛ sɔrɔdasiw ye min kɛ nin ye colonel ninnu kɔngɔ t'u la sa walayi hali ni Mali 100 millions kɛmɛ kɛ embargo la kɔngɔ t'u la mais n'a kun y'u diya u b'u sigi kuluba chaise kɔnɔ yen n'a ka di n'a bɛ kɛ cogo min na a bɛ kɛ ten sinon o tɛ bɔ yen mais ni sɔnna o sɔnna ka reculer ka kow to ɲɔgɔn bolo nin c'est à dire o ye démocratie ye quoi donc kan nana fɔ k'i bɛ démocratie kɔrɔ wɛrɛ fɔ an ɲɛna yan ne tun bɛ démocratie dɔn ninnu tun tɛ se yan ne tun bɛ démocratie dɔn ninnu tun tɛ sigi yɔrɔ nin i y'a mɛn yan o yɛrɛ aw jɔn bɛ yen k'u ma deli ka ko dɔ kɛ ou bien aw jɔn bɛ yen k'u ka parti ma deli ka ko dɔ kɛ cɛ a ye sabali sa a ye sabali a jɔ an ka caman mɛn walayi an sɛgɛnna nin na trop c'est trop à la fin c'est merde est ce que ye n faamuya donc o kɛlen don quoi n'i bɛ ɲini kana ɲini yɔrɔ jan quoi peut être a bɛ sɔrɔ yɛrɛ n bɛ kɛrɛfɛ kana fɔ fana k'i b'a ko ta ni dusu ye an ka ɲɔgɔn faamuya dɔrɔn an ka ko bila Mali ko dɔrɔn de don i ma fisa ne ye maliyɛn la peut être i ka kɔrɔ ne ye peut être a yɛrɛ bɛ kɛ ne ka kɔrɔ dɔw olu ka fisa ne ye maliyɛn la est ce que ye n faamuya donc an ka taa dɔɔni dɔɔni quoi mais Arasa ko nin kɔni a y'o bɔ a ci la quoi a y'o to autorité compétent bolo a yɛrɛ ko ko wayi k'an dalen don sɔrɔdasi ninnu na wa sɔrɔdasi ninnu ye min kɛ diɲɛ kɔnɔ ne ma deli ka coup d'état fɔlɔ min kɛra nin cogo la n m'a fɔ n ko coup d'état don dɛ parce que u ko k'o tɛ mais ne ma deli ka régime changer tɔ ye fɔlɔ min kɛra i n'a fɔ sɔrɔdasi ta nin c'est à dire ninnu yɛrɛ bɛ politique dɔn ka tɛmɛ politicien wɛrɛ kan ninnu yɛrɛ ye démocratie ye ka tɛmɛ démocratien wɛrɛ kan est ce que ye n faamuya ni ninnu tɛ politique dɔn an bɛ yɔrɔ min na i ko bi an ti kɛ yen ni ninnu tɛ comme on appelle démocratie dɔn an bɛ yɔrɔ min na bi an ti kɛ yen est ce que ye n faamuya voilà donc a ye sabali an ka taa dɔɔni dɔɔni quoi ya ninnu tɛ se ka na foyi régler quoi ninnu tɛ se ka foyi kɛ c'est à dire ils sont là la transition je sais pas si les Maliens comprennent un peu le français transition c'est à dire fɛn jɔ ni ɲɔgɔn cɛ don quoi ka fɛn dɔ labɛn dɔrɔn c'est à dire transition tɛ ani comment on appelle il s'appelle comment UNTM ma dɔ comment donc ale yɛrɛ ɲɛmɔgɔba nin ko monsieur Yakuba Takile c'est dit bon tonton tu vas m'excuser tu vas vraiment m'excuser ce qui est si ça va aller mais ala an sɔn hakili la quoi aw ye baaradaw ni kow ni fɛnw ɲɛmɔgɔ ye c'est dire ninnu ye transition mɔgɔ ye quoi n'a kɛra ko aw yɛrɛ ye démocrate ye ko aw yɛrɛ bɛ politique dɔn a ye sabali a ye fanga kura ma kɔnɔ ninnu tɛ fanga ye ninnu bɛ yen ka ko dɔ labɛn ten ani ninnu ye Mali tigiw ye olu tɛ kelen ye a ye kow faamuya ninnu nana n'u ka sariya sun de ye ninnu mana ka na jamana baara kɛ jamana sariya sun ye ni jamana sariyatigiw sigila don min na a b'a ka droit revendiquer mais ninnu sigila k'a to cogo min na a ye sabali a ye temps d'u ma u k'u ka changement kɛ n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn faamuya quoi parce que e kalannen don ni ne ye i fana ka kɔrɔ ni e bɛ ko dɔn ne ye mais peut être mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila voilà ko bɛ ɲɔgɔn dafa de quoi lever c'est que si le thème en global c'est Arasa ko c'est que si Arasa ko na ye taga n'a ye dɔɔni dɔɔni quoi a ye taga n'a ye dɔɔni dɔɔni Arasa datuguli man di maliyɛn si ye wa Arasa fana bilali a tɛ maliyɛn si ka faveur ye parce que anw t'a minɛ ju dɔn u ye min fana fɔ a la fana c'est que si anw t'a nkalontigiya n'a tiɲɛtigiya parce que c'est ce qu'ils ont annoncé c'est ko service secrètement de quoi donc olu kow bɛ taa dɔɔni dɔɔni Arasa kɔngɔ tɛna minɛ k'a t'u bolo minɔgɔ tɛna minɛ k'a t'u bolo wa n'a banal'u bolo a bɛ furakɛ Arasa yɛrɛ ka vie garantilen don ka tɛmɛ an yɛrɛ minnu tɛ bolola kan
donc a to ku ka ko ɲɛɲini u ka ko kɛ o ka fisa ni kulebɔbaden ye bon fɛn yɛrɛ bɛ n jigi population yɛrɛ la n'o y'an kufinaka wɛrɛ ye c'est-à-dire ne ma jigin an ka ni jamana yɛrɛ saraka binnen t'an ka ko ye an ka ɲɔgɔn bonya dɛ jamana saraka binnen don a kan ni diɲɛ maa o maa wulila ni diɲɛ maa o maa wulila o de b'anw cɛ ka bila kɔ k'a ka page n'o sigila o t'an ye la maître Kaoji min filɛ nin ye bi a y'a place sɔrɔ wa an bɛ se k'a fɔ a y'a ɲini fana bon c'est pas s'il mérite voilà donc on a ɲɔgɔnna ka ca ye quoi on a ɲɔgɔnna ka ca donc an kana tugu place ɲinina bɛɛ kɔ k'a fɔ k'an m'an yɛrɛ ka dignité tiɲɛ quoi a ye mɔgɔw to k'u ka place ɲiniw kɛ anw ye population ye o anw ye population ye u mana u ka kow labɛn togo togo a bɛna labanw de ta la mais kana fɔ ko a bɛ u b'u yɛrɛ rattracher n'a ka wuli ka kulebaw bɔ c'est dire malien problème fana de ye min ye anw mana ko min daminɛ bi sini an bɛ nimisa o la n'an nimisara ko na bi sini an b'o t'an bolo la donc ne t'a dɔn généralement an bɛna min bila ka min to yen quoi c'est que si ça va aller hein ça va aller ala mali suma ala mali denw bɛɛ ala ka wariko nɔgɔya parce que nin bɛɛ ju ye wariko de ye voilà o kɛlen don ka merci ciao